أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ambe ala tanu ka ala taala wale nyimando ka kishini ne manyini akake Muhammadu Rasulullah ka ani asumo ko sanumo ni eje mu kan kirankirane tele sirfla sanfɛ na fale ma ko ladabu kene jogo nyimanya mo bi se ko ke chogodi la mo nyuma kono ki ka adamade yake ki ka dine bara o kene ba mi siglendo tele sirfla sanfɛ ka ngada yatu musobaw ko bismillah anu ka to ka baroke oka bi an ka maa welele o ye an ka balimatu ba fila ye ani minnu bɛna baro kɛ ne kini fɛ madame Sampana Fatumata Wanzan Dayatu musoba do min sigiyɔrɔ bɛnnen do Bamakɔ Garantigi Bugu ma. Balimatu salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kɔri baasi? Baasi foyi t'a la. Sotigi do? Baasi foyi t'a la. Denmisɛnw? Baasi foyi t'u la. Kalandenw? Baasi foyi t'u la. I bisimila. Saha. Alhamdulilahi maa filanan ne numan fɛ o ye madame Jakite Kadijatu Sidibe Dayatu musoba do min sigiyɔrɔ bɛnnen do Bamakɔ Sabalibugu ma. Balimatu salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Kɔri baasi nɔ? Alhamdulillah baasi. Sotigi ni denmisɛnw? Baasi foyi t'a la. A bisimila. Saha. Alhamdulillah. Balimatu ka foli kɔma seginne an n'u bɛna baro kɛ jogo kan jogo min ye jogo juguba ye n'a sabatira yɔrɔ o yɔrɔ la makosa de bɛ yen hakɛ pɛridi de bɛ yen ɲɛtaga tɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko tɔɲɔli baro in bɛna boli o de kan tɔɲɔli ye mun ye a hukumu ye mun ye tɔɲɔli ye joli ye an b'an yɛrɛ yɔrɔ ma janya ka bɔ tɔɲɔli ma cogo di baro in bɛna boli o kan madame Sampana Fatumata Wanzan an b'a mɛn ko tɔɲɔli ye mun fɛn ye silamɛya diinɛ yɛrɛ kɔnɔ mɔgɔya kɔnɔ tɔɲɔli ye mun ye. Ayiwa alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala al-mabuusi rahmatan lil alamin. Sayo la yaba ne ba ko me bela jele fo dante foli mina ni waati na mun me kan laje foli lu sayo ka foli ka di e yɛrɛ fɛnɛ ma dante foli mina ya ni ga wala ko tɔɲɔli ye jumɛn ye diinɛ kɔnɔna la ngali njara anye nango tɔɲɔli sazi tɔɲɔli ye jurumu la belebele wala la cɛjugu dɔw sazi jurumu cɛjugu do fɛn dɔ fɛn min n'a man di ala ye sazi tɔɲɔli man di ala ye azulmu huwa wadu shay'i fi ghayri mawdihi sayi tɔɲɔli de ka fɛn dɔ bila yɔrɔ dɔ la a man ka bila yɔrɔ min na ka fɛn bila yɔrɔ la a man ka bila yɔrɔ min na i n'a fɔ ka kuma dɔ fɔ yɔrɔ la kuma min man ka fɔ yɔrɔ min ka ko dɔ kɛ yɔrɔ la ko min man ka kɛ yɔrɔ min sazi o ye tɔɲɔli ye wa huwa ta'addi ala huquqil akharin sayi o de ka dansago mɔgɔ wɛrɛw kan ala ye dan min sigi k'o dansago سواء كان بالقول أو الفعل أقول دانسابو نجاني كما كان له يكما دور فم قدما نمي نابع تورو وبيا أبرجا وبيا نني وبيا لبو سأل بيتون يلدي أو الفعل وبيا ولا بركات لمرلا ولا مي نا مجاي ناتبعما نكرا إيرلا بجيلا وديتون ياي أو حتى بالقلب والمعرفة هل دسكون أو سازي مقابل موضوع دسكون فينا kama wale dɔw ka bisigani fɛn dɔ kɛlen ou bien ka bisigani ko dɔ ye i yɛrɛ ma deli ka ko mina fiyewu sayi nin bɛɛ lajɛlen ye tɔɲɔli de ye a ka kan an yɔrɔ ma janya ka bɔ a la o la fɛn o fɛn n'a tɛ bɛn e ma k'o ka k'i la n'i y'o kɛ i mɔgɔ ɲɔgɔn na o b'a yira k'a fɔ k'i y'a tɔɲɔ de ye sayi n'i ko tɔɲɔli dɔrɔn ni ne ye tɔɲɔli a faamu cogo min na bakuruba la kɔni fɛn min tɛ bɛn e ma a ka k'i la a ka fɔ i ma k'o ɲɔgɔn kɛ maa dɔ la o y'a tɔɲɔ o de ye tɔɲɔli ye sayi ala ka kisi ka bɔ a ma amina yarabi Malimatu madame Jakite Kadijatu Sidibe an bɛ segin ka na e nɔfɛ an ye diinɛmaw de ye silamɛya diinɛ hukumu jumɛn de bɛ tɔɲɔli la silamɛya diinɛ bolo a hukumu ye mun ye Alhamdulillahi wa salatu wa salam ala al-bashir nazir Mustafa Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa sallim tasliman kasira Ustazi ami alafu kwa soli ka kiraka kalaka nafani abarike amin ni yimila Ustazi ko tɔɲɔli hukumu jumɛn b'a la alhamdulillah jare zulmun haramun fi kitabi wa sunna
o sayi tɔnli ye haramuyalen don i n'a fɔ ala subhanahu wa taala bɛ a fɔ a ka kitabu sanuya kɔnɔ n'o ye kuranɛba belebele ye a b'a fɔ k'a gɛlɛya ko tɔnli haramuyalen don kosɛbɛ wa ala kira ka sunangɛlaw na n'a ka hadisa jɛlenw na olu b'a yira na ko tɔnli fana k'a haramuyalen don لقوله تعالى في سورة النساء الله سبحانه وتعالى بنكما في سورة النساء كنا آيات أقول إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما أقول كم غمون موتو يتمدين نفلود توليكا ko sebenye ko fanga bena musekula tawalika inma yaakuluna fi butunihim naran wa saslawna sahiran sadaqallahu alazim ala funa ko mo gam min tu ko be de fo tawalika ne ke kara usazi ko tiga fodun tasumate ko be ka tasuma dunga tu kono wa ubu kono baro fa tasuma de la te wa ko soni ne ko ala funa bina usori min di ka jahannama tasuma kono usazi ni ay ma yir awna ko tawali mai wa ko tawali ka Allah ba ba ko illa man jahannama ni matubi ni sara he toala la bara fete ya jahannama kono ko tawali usazi tawali e fen bari anta blanc ko go jurumu do ka so jurumu bari do ama janya jurumu tanga ka so jurumu tanga me tawali o metla iko kore make ali ili mo wala sigile ali sigila usazi yere suwazi rabi usazi amano wone alaka anke ma yeminti ma tonyo na tonyora ambi sabali ya yira ka fokume nkono ko tonyoli hukumu islamia dina kono haramudo haramu fente mimi daga islamia ikake imma nyogona begana ibe mamindo iti mamindo kana mashitonyo kuma ka ni kewalila ala kiraba e do fo ala wa asibi ya fokisim na be ai fi ma yarwihi an rabbihi ala subhanahu wa ta'ala be afokire adisi kudisiula ako ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama fala tazalamu ala fuma ba fokire adisi kudisiula ako ne ka jom ni ala ka jom ne ni awdare ni ne bi aw faka ma ngana maya sere bele ale ngale ale toli harnya ngede ka usas Allahu akbar nya harnya ngede kan tiki ka ne ne famen taw tonyore wala a haramnya aw kan akana nyon tonyo akana nyon hakawji ama usariya ta halajani ko bari ala ka foka haramnya ngede ka jonka nasira okonye ko kontwene kusebe ibe shara beleke ko kontwenku parce ala kunya harnya ngede ka eniye joine kontwe ikiyo je ka bo okoina menya ta kale an sate tolla sebene mi mo nyon ton doro siku yere la mo no bi usas ka sabali inshallah taala ya fotinti wala ala kirabaka ni hadisai mi hadisul kudusi min temena ala yere ani muche kasoro jibrilati ya kuma kwa hadisul kudusi ala yere kuti kale aka ayre ma haramu ka ke fen haramu yale ani nyogonche angana nyogontonyo o bayira tonyoli a hukumu islamia dinala ayake fen haramu yale da mangake alaka afamu dama bangatu amesin kana inofe ni ya me fen fe nono ya ubala qualité ubi ala tonyoli re avec la kata claro jolladi aywa sala kan saba ma ngali jarani tonyoli be kila kata claro saba de la ustaz claro saba claro folo zulmul abdi li rabbih okoro jama tonyoli amaka hakawla no ala ka hakaw sai na fo nanye atagalaje amare ka fo ala e anda kangali ala batodi ala e fanya ko kono ala wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni ala ko ala ma dan fa nda fe kama no jinna ala madenye ko fo angali ala kelim pewde bato sai ka fe no bato ka farao ala inka ko ye ala subhanahu wa ta'ala yeto lika ka hakela kada ga ala kelim pewde ne kakani bato ni mo gam ni fe ma de bato ka farala ga otigi yeto lika kada ka mami ya Lukman daga adela di wa ba fana sai Lukman ko nala ya qala ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim
ne kumana ko a den ma ko n den k'i kana fila fara Ala kan i kana fɛn wɛrɛ bato ka fara Ala kan k'i k'a dɔn shirku n'o ye fila fara Ala kan o k'o ye jurumu ye jurumu min n'a ka bon wa sa jurumu don jurumu min n'Ala tɛ sɔn ka yafa fiyewu fo ni tubila ka segin kɔ ka bɔ jurumu in na Ustaz. Ala k'an kisi a ma. O ye tɔn in nɔnɔ fɔlɔ ye a filanan zulmul abdi li nafsihi o de ye adamaden yɛrɛ k'a yɛrɛ kun tɔɲɔ. Yɛrɛ kun tɔɲɔ. Sayi an b'a yɛrɛ kun tɔɲɔ sanga ni waati. Cogo di? Ni Ala kutali bɛ kɔni. Ni Ala kutali bɛ. Sayi Ala subahana wa taala n y'a fɔ n bɔra k'a fɔ sisan nɔ ko Ala ko k'an ka seli Ala ko an ka sun mais ni mɔgɔ min banna seli ma seli toli sayi o yɛrɛ kun tɔɲɔ dɔ de ye. Awɔ siga t'a la i bɛ k'i yɛrɛ de tɔɲɔ. Allahu akbar. Wa jurumu b'a la fɛnɛ dɛ. Jurumu belebeleba de b'a la Ustaz. Tɔɲɔli an ka siran ye an ka yɔrɔ ma janya a la. Sun toli o ye tɔɲɔli dɔ de ye Ustaz. Fɛn o fɛn Ala subahana wa taala ye dan sigi a la k'a wajibiya an kan Ustaz k'an k'a kɛ. Sayi n'i banna o kɛli ma dɔrɔn i bɛ k'i yɛrɛ de tɔɲɔ. K'i ban o kɛli ma. K'i ban o kɛli ma kɔni k'a se t'u ye i yɛrɛ de tɔɲɔ. Ala dun fana ye ɲangata f'u ye. Kuranɛ in kɔnɔna la Ustaz ɲangata min ka jugu tɔɲɔlikɛlaw ye kɔni. Ala k'an kisi a ma. Minnu bɛ k'a fɔ minnu bɛ Ala ka danw sago kɔni Ala ko an ma kuranɛ kɔnɔna la suratu talaqi la aya fɔlɔ yɛrɛ Ustaz Ala bɛ kuma n'an ye kuranɛ la Ala ko wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsahu ko ni mɔgɔ min ye Ala ka danw sago k'o tigilamɔgɔ bɛ k'a yɛrɛ de tɔɲɔ. Ala y'o jira an ye Ala ko k'ale tɛ maa si tɔɲɔ. N'i y'a ye i bɛ lajaba o lajaba la n'i y'a ye mɔgɔ bɛ tɔɔrɔ o tɔɔrɔ la i yɛrɛ de y'a ɲini sinon Ala t'an tɔɲɔ sera bɔra k'a fɔ sisan ko Ala ye tɔɲɔli k'a yɛrɛ kun ma haramu ye a tila k'a kɛ haramu ye an fana kan tuguni wa an yɛrɛ de bɛ k'an yɛrɛ tɔɲɔ fana koyi sinon Ala m'an tɔɲɔ Ala ye danw sigi k'an k'o danw bonya pour que an ka se ka balo hɛrɛ la. Jɔn ka yɛrɛ kun tɔɲɔ kɔni o y'a mɛnna filanan ye o de la Ala b'a fɔ an ka kuranɛ yɔrɔ wɛrɛ la tuguni suratu Yunus la aya 44 Ala ko an ma inna Allaha la yazlimu an-nasa shay'a Ala ko ale tɛ mɔgɔw tɔɲɔ fiyewu walakinna an-nasa anfusahum yazlimun ko nka an yɛrɛ de bɛ k'an yɛrɛw tɔɲɔ ni Ala kutali ye sayi an ka yɔrɔ ma janya ka bɔ Ala kutaw la Ala ye dan minnu sigi k'an k'o labato an ka hɛrɛ bɛ o de la an ka hɛrɛ b'o de la sayi a faamu cogo ɲuman Ala k'o d'an ma o la sabanan o de ye zulmul abdi bi ghayrihi o de ye jɔn ka jɔnɲɔgɔn tɔɲɔ an yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ hakɛw sayi olu pɛrdili wa sayi ni yɛrɛ de ye tɔɲɔliw la belebele ye sayi ni yɛrɛ de ye jurumu ye jurumu min n'Ala tɛ sɔn ka yafa fiyewu ka maa wɛrɛ tɔɲɔ kɔni o jurumu Ala t'a yafa dɛ fo n'i taara yafa ɲini a tigilamɔgɔ fɛ a ka yafa i ma ou bien k'a tigilamɔgɔ ka hakɛ segin a ma. O ye jurumu ni hakɛ de ye. O ye hakɛ de sayi ka d'a kan mɔgɔ ni hakɛ min ka kan n'o m'o ko ye sayi i y'a tigilamɔgɔ o y'a tɔɲɔ de i balima silamɛ de kɔrɔfɔ n'i ma taa yafa ɲini a fɛ k'a fɔ karisa ne y'i kɔrɔfɔ yafa n ma sayi ni m'o kɛ Ala t'o jurumu yafa o. Madame Sanfana o de ye n tɛ yafa dɛ mɔgɔ ka wali nafolo suɲɛ nafolo suɲɛ i taara baara kɛ na karisa ne ye ka nafolo suɲɛ i bɛ nafolo in segin a tigi la ma a tila ka yafa de ɲini a fɛ tuguni. I b'o segin fɔlɔ de. I b'a segin dɛ. Ka yafa deli. I b'a segin de pour que jurumu in ka se ka yafa fo i ka tigilamɔgɔ i ka yafa ɲini a tigi de fɛ ka tila ka hakɛ in fana lasegin minnu bɛ se ka segin kɔni minnu bɛ se ka segin sayi i b'olu lasegin de ka sɔrɔ ka yafa ɲini sinon Ala tɛ sɔn ko jurumu yafa. Dɔ tɛ se ka segin wa? Dɔw olu tɛ se ka segin o ye jumɛn ye? A dɔw kɔni b'a la olu tɛ se ka segin sayi i n'a fɔ tuma dɔ la i ye mɔgɔ dɔ muso tigɛ dɔ siɲɔgɔnmuso tigɛ o ni ɲɔgɔnnaw o kɛra ka ban o lasegin cogo foyi foyi t'o la sayi i kɔni bɛ Ala yafa deli o de la sa ka sɔrɔ ka yafa deli o tigi ye sinon lasegin cogo t'olu dɔw la sayi. Wa n'a ɲɔgɔnna caman yɛrɛ hali bascule trempé ninnu Ustaz nin bɛɛ lajɛlen ye ka jɔn ka hakɛ perdre de wa tɔɲɔli yɛrɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la Ustaz ɲɔgɔn tɔɲɔ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la Ala ka hinɛ tɛ na ye taɲɛ tɛ na yen nɔ Ustaz wa développement fan si tɛ na yen nɔ Ustaz faamu cogo ɲuman Ala k'o d'an ma. Amina Alahu taala. Seda i bɔra k'a fɔ an ye tɔɲɔli nɔnɔya jɔn ka Ala tɔɲɔ a ka hakɛ la i y'o fɔ an ye jɔn k'a yɛrɛ kun tɔɲɔ Ala tɔɲɔ a ka hakɛ la o
a yɛrɛ kun zati k'a yɛrɛ kun tɔɲɔ ala ye fɛn minnu haramiya k'a ka k'olu kɛbaga ye a bɛ k'a yɛrɛ de tɔɲɔ ala ye a bila ka minnu kɛ a k'i ba olu kɛli ma k'a se to a ye a bɛ k'a yɛrɛ de tɔɲɔ i ko a ma sabanan jɔn k'a jɔɲɔgɔn tɔɲɔ k'a ka se boli a jɛɲɔgɔn kan k'a jɛɲɔgɔn ka hakɛ k'a bafu ye a farikolo la a ka nafolo la a baara ɲɔgɔnya la ala k'an kisi ka bɔ a ma nka bi nin ko ninnu kɛ bɛ sambulu de an bɛ ɲami bɛ ɲɔgɔn na sugu fiyɛw la baarakɛlaw la bolola baarakɛla tuma dɔ la baaratigi tɛ baarakɛla ka hakɛ dafa tuma dɔ la baarakɛla yɛrɛ tɛ baaratigi ka hakɛ dafa nin ko de bɛ sen na seda an m'an yɛrɛ yɔrɔ ma janya ka bɔ nin jurumuba in nin kɔlɔlɔba in ma cogo di de an bɛ wale jumɛn de kɛ alhamdulillah ustaz o kana ko kosɛbɛ an m'an yɛrɛ ma janya ka bɔ tɔngɔn na cogo min na awalan al-adlu fil qawli wal fi'l a fɔra de ustaz i k'i kɛ mɔgɔ ladiri ye kɛ wale la ani kumakan na ladiriya b'a la kosɛbɛ ne ye fɛ k'i yɔrɔ jawo mɔgɔ tɔn na fo e ka tile fɔlɔ ladiriya i ka tile mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ kumakan ni kɛwale la parce que i b'a ye ustaz mɔgɔ tilema mɔgɔ tilenaba a ca ala fɛ a tɛ don mɔgɔ gasi la wa a tɛ mɔgɔ tɔɲɔ toujours a b'a miiri de ne ko mɔgɔ hakɛ bɛ kɛ cogo di mais min ye a bɛ jɔrɔ ni o de n'a don gasi la a b'ale kunna an ka tile ɲɔgɔn cɛ parce que ne tilenna ka ban tɔɲɔli tɛ nɔ parce que ne ma tilen de e bɛ dɔ ka hakɛ nɔgɔya dɔ ma i ma ustaz tɔɲɔli bɛ na o bɛ tɔgɔ min na kɛwale la dɛ kumakan fana o bɛ yen nɔ ustaz hali fuɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ yen nɔ muso fila b'e bolo wala muso saba b'e bolo ne ye tilenna e tɛna muso fɔlɔ kɔni tɔɲɔ kuma tɛ filanan ma mais n'i ma tilen kɔni i bɛ tɔɲɔli kɛ ustaz tɔɲɔli kɛ hali naji filɛ nin a bɛ jaabi dɛ mɔgɔ k'a fɔ n ye n ta to ala ma an bɛ jɔ a la nka jurumu belebele dɔ de don halisa an m'an yɔrɔ ma janya ka bɔ tɔɲɔli ma cogo di ala kɛra bɛ a fɔ n ye kisi ni nɛɛma bɛ a ye izan astagfirullah o kama tilenya ladiri kɔnɔna la ala fanga bɛna a fɔ na tellement adamaden n'i tilenna i tɛ mɔgɔ tɔɲɔ wa n'i ka ladiri i tɛ mɔgɔ tɔɲɔ inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan ala ko a ma an amara ɲuman f'o ye fo tilenya ani ɲumanya i bɛna ye nin kuma in a bɛna sɛbɛntiya kuranɛba kɔnɔna la parce que ala yɛrɛ tilenna ka jɔn ni ɲɔgɔn cɛ an y'o jogo ye ala kira Muhamadu Mustafa la ka jogo ye kira ka sahabaw la hali an karamɔgɔ an y'a jogo yala tilenna inshallah alisa an m'an yɛrɛ ma janya cogo di ka bɔ tɔɲɔli ma i ye kumakan fɔ an ye i ye baara fɔ an ye ani jumɛn wɛrɛ tuguni ala kira bɛna fɔ an ye n'an m'an yɛrɛ ma janya ka bɔ tɔɲɔli ma an bɛ san yɛrɛ la dɔrɔn ka san yɛrɛ la ka kuni an yɛrɛ ye k'an janto an yɛrɛ la parce que ne b'a dɔn ne yɛrɛ min filɛ nin tɛ kun ne ma nin tɛ kun ma e kana kɛ ɲɔgɔn hali furu la nin tɛ kun na kana k'i furu ɲɔgɔn na n'o kɛra i y'o janya ka bɔ tɔɲɔli la parce que hali mɔgɔ min woloden cɛ gasi bɛ kansinamusow ni ɲɔgɔn cɛ gasi bɛ parce que ko tɛ ko la de ni e y'a kala hali ka arajo danga ma ustaz i bɛ mɔgɔ tɔɲɔ sigi la mais n'i ka arajo bɛrɛ bɛ k'a bɛrɛ bɛ i yɛrɛ ma de e tɛ don mɔgɔ ɲɔgɔn gasi la mais y'a ta ka yɔrɔ bɛ sugu la bi dɛ ustaz an m'a fɔ ko ne de bɛ so sara sigasɛgɛ tɛ si ka hakɛ la o kama ala kɛra bɛ a fɔ n ye kisi ni nɛɛma bɛ a ye a ko al muslim man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi ala kɛra ko silamɛ de ye mɔgɔ ye mɔgɔ min silamɛɲɔgɔn kisira ka bɔ a ka tɔɔrɔ ma e ustaz o kuma bɛ koyi jasɛ ni sun bɛɛ kɔfɛ dɛ i mɔgɔ ka kisi ka bi tɔɔrɔ ma k'o de ye silamɛw la silamɛ fana ye i nɛ kisi ka bɛ i nɛ tɔɔrɔ ma ani i bolo tɔɔrɔ sisan ka fɔ in na an kan ka min kɛ ni an bɛ kisi ka bɔ tɔɲɔli ma an kumakan an kɛwale an ka kɛ ladiriye a la an ka sabali an ka kun ni an yɛrɛ ye an nana fɛn nege minɛ fɛn min se t'an ye nin bɛɛ de bɛ adamaden sama ka se i ka kɛ tɔɲɔlikɛla ye parce que ni fɛn nege minɛ fɛn se t'i ye
i bɛ don gasi la a ka fɛn nɔfɛ i bɛ dɔ tɔɲɔ a bolo fɛn nɔfɛ parce que a se tɛ e ye nka ni e kun yɛrɛ ala b'i dɛmɛ o kan adamaden k'a dusukun fana jɛya ka s'i dusukun na i ka miirita la o bɛ kɛ sababu ye i bɛ kisi ka bɔ tɔɲɔli ma walima to an bɛ segin ka na i fɛ yen madame Sampana Seyda Fatumata Wasa a bɔra ka minnu fɔ an ye sisan jidilan bɛ i bolo la wa adamaden kan ka mun kɛ walasa i kana kɛ tɔɲɔlikɛla ye sabu tɔɲɔli in tiɲɛ yɛrɛ la a ye ne yɛrɛ jatigɛ a ko fɔ cogo in na tan circulation na baaradaw la baara ɲɔgɔnyaw la ladilikan jumɛn b'i bolo an bɛ se ka mun kɛ ayiwa Usayi jidilan min b'an bolo ka fara an ka Seyda ta kan o de an ka an janto Ala ka Kuranɛ ayaw la Ala ka hadisaw an k'an janto olu la an ka kira ka hadisaw an k'an janto olu la Usayi an k'an janto tɔɲɔli kɔlɔlɔ la Usayi tɔɲɔli kɔlɔlɔ tɛ dan k'a fɔ ale kɔlɔlɔ tɛ bila k'a fɔ ko fo lahara dɛ tɔɲɔli kɔlɔlɔ i b'a ye diɲɛ de fɔlɔ sani i ka se lahara n'i kɛra maatɔɲɔla ye kɔni o la an tɔɲɔli kɔ dɛ sani i ka tɔɲɔli kɛ miiri jumɛn de b'a kɔ fɔlɔ Usayi ni hakili tora nin na dɔrɔn i bɛ tɔɲɔli yɛrɛ dabila i bɛ yɔrɔ ma jan ka bɔ tɔɲɔli la Usayi sinon bibi na tɔɲɔli ya ɲɔgɔn ɲɛra toro a ɲɔgɔn ɲɛra yɛrɛ de an ka société la bi hali an tɛ siran ɲɛ nka an ka miiri k'a fɔ an ka bila an kunna k'a fɔ ko ko b'a kɔ dɛ ni mɔgɔ sisan sugu fiyɛ kɔnɔ ka fɛn dɔ feere fɛn dɔ tɔgɔ la ka sɔrɔ o tɛ ninnu bɛɛ ye tɔɲɔli ye wala nin bɛɛ lajɛlen ye tɔɲɔli ye ka premier feere ko ye deuxième ye ou bien kuma dɔ la ka fɛn ɲagami k'a feere nin bɛɛ lajɛlen ye tɔɲɔli ye ka d'a kan e y'a tigilamɔgɔ hakɛ pɛridi de Usayi hali taa sotarama kɔnɔna yɛrɛ la dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ n'i ye wari d'olu ma ka ban warimisɛn tɛ segin i ma o warimisɛn ninnu bɛɛ min t'e bolo Usayi mɔgɔw ka hakɛ de b'i kan na n'a ma segin dɔrɔn tɔɲɔli de don Usayi an kan k'an yɔrɔ ma janya ka bɔ ninnu bɛɛ de la an k'a bila an kunna k'a fɔ ko b'a kɔ tɔɲɔli kɔlɔlɔ Usayi dan t'a la kɔlɔlɔ dan t'a la wa maa tɔɲɔlen ka duwawu hijabu t'ale ni Ala cɛ o Seyda bɔra k'o fɔ maa tɔɲɔlen mana fɛn fɛn fɔ hali n'a sɔrɔla ni kafiri de don ayi a ka duwawu ye direct de o la ko b'a kɔ an ka yɔrɔ ma janya ka bɔ a la faamucogo min Ala k'o d'an ma Seyda an bɛ segin ka na i nɔfɛ i bɔra k'a fɔ cɛ ka kɛ tɔɲɔlikɛya muso ye o ye ladiriya ntanya ye yali muso yɛrɛ fana bɛ se ka kɛ furucɛ tɔɲɔbaa ye wa o bɛ kɛ cogo di kosɛbɛ Usayi muso bɛ kɛ furucɛ tɔɲɔbaga ye ka da hali cɛw denw lakɔlɔsili cɛ kɔfɛ ni e ma se bɛ e ye k'o éduquer ni e m'o éduquer cɛ bɛ taa baara de la o mais e y'a kɛ don mana mun kɛ dɔrɔn a banna i ye cɛ tɔɲɔ parce que a taara k'a denw de t'i bolo k'u lamɔ mais cɛ bɛ bɔ e yɛrɛ bɛ bɔ don i t'o denw ma a ye seli i t'a fɔ denw ma a ye nin kɛ jɔn i b'a sugu bɛɛ e ye cɛ denw kalaw la i y'a tɔɲɔ Ala k'an kisi ka bɔ a ma Ala ka tɔɲɔli bɔ an ka furuw kɔnɔ ka bɔ an ka baaradaw la an ka sotigiw la kɛlɛla baaraw don waati la k'u don ma kuncɛ kuma ni foli kana ka se lajɛjɛkulu bɛɛ lajɛlen ma kuma kuncɛ kuma bɛ ne bolo ka Ala fo ka sɔli kira kan k'an karamɔgɔ ɲumanba ye fo Ala ka denbaya bɛɛ tijani kɛnɛ bɛ Ala bolo Ala k'o di an na jugu tɛ bɛ an na la Ala kana jugu sa an na Ala kana an yɛrɛ k'a jugu ye wa Ala kana an jugu bɔ ka aw yɛrɛ fo k'aw barika da k'aw bɔ ɲɛ baara in na ka aw nafa labɔ a la Salim Seyda waati bonna foli ayiwa folikan min b'an bolo o de an bɛ foli kɛ yɛrɛ k'a di an karamɔgɔ ma Seydi Cɛ Usumani Mɛrɛni Hayidara ka d'a kan san o san a yɛrɛ bɛ to ka nin cadeau in di faamaw ma k'u ka kɛ laadiriw ye Usayi a bɛ ka kuma ba de f'u ye an bɛ dugawu k'a ye ya bi si jan kɛnɛya laban ko nin Ala k'o di an n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ye Jogo Sherif fila Ala bi Ala k'a taa ɲɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na assalamu alaikum wa rahmatullah wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ka da waati yɛrɛ ko kan an b'aw fɔ k'aw waleɲuman dɔn a ye nin dɔnni min d'an ma a y'a bɔ dɔnni min na Ala kana ban min di Rabi Ala kana fara Ala ka kɛ walada sanuma ye lajɛjɛkulu bɛɛ lajɛlen haza assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu